anw minnu bɛ k'an filɛ ani anw minnu bɛ k'an lamɛn nin wagati na an b'aw fo dantɛ foli min na lemanaw min y'aw ka kunnafoni sɛbɛnw ye olu lakali waati selen filɛ ni anw fɛ yan nɔ don o don nin ladala jɛmukan ye min bɛ sigi aw ye ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 kɔni mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma lemanaw an bɛ ye nin kɛnɛ de ka gafe minnu mana bɔ ka se ka olu lakali aw ye an ka todunkan na o la bi ye ntɛnɛn ye dɔgɔkun daminɛ don bi ye janvier kalo tile 16 san 2023 kumaso kɔnɔna la yan min ye ladala ne ni tɔma Amadu Tolo an de bɛ kɛ yan ka bi aya min ye tatu solidarité ale bi yan Asanatu Yaya Kuyate i ni sɔgɔma Amadu Jalo i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la baasi foyi t'a la alhamdulilayi Asanatu ni an sigilen kɛnɛ kan min ye kunnafoni sɛbɛn olu lakali kɛnɛ don nɛgɛ kɛrɛfɛ u bɛ Bubakari Tarawele bolo Grand B radio fanfɛ min ye k'an bila bɔlɔlɔ ani télévision sanfɛ o ye Lamini Kulubali Musa Haidara Augustin ani Isuf Sangare o y'olu ka baara ye ayiwa Asanatu bi ye dɔgɔkun daminɛ ye ayiwa dɔgɔkun kɔni mana si ka ban i b'a sɔrɔ jamanaden bɛɛ bɛ wuli ka jɔ walasa ka se ka i bɛ maa magoɲɛ min ɲini k'o ɲini min bɛ taa foro la o bɛ taa foro la min bɛ taa wari ɲini o bɛ taa wari ɲini ni min bɛ taa min kɛ o na t'o kɛ ntɛnɛn a bɛ fɔ anw ka segu sigi la a bɛ fɔ de ko fasiyɛn tila don i b'o dɔn wa i t'o dɔn n'i taara segu sisan biti ntɛnɛn yan i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ taa segu ntɛnɛn na sisan dɔgɔ o de y'an ka dɔgɔ ye o ntɛnɛn o ntɛnɛn tatu n'i taara segu ntɛnɛn na i b'a sɔrɔ a sɔgɔmada fɛ girinkajɔ min bɛ Bamako yan dɛ o girinkajɔ kelen de bɛ segu nin waati in na jama in fan si fɛ dɔgɔkun daminɛ Mali kɔnɔ yan tatu fan bɛɛ de don mais anw fɛ segu a bɛ fɔ de ko faciyɛn tila don o don ne m'i ta kɔni sɔrɔ o ye ta bɔlen a la parce que ni dɔgɔkun daminɛna sisan ne ma se ka i ta sɔrɔ a bɛ n'a fɔ bɛɛ bɛ taa dɔgɔ la bɛɛ bɛ taa fɛn dɔ ɲini walima bɛɛ bɛ t'i ka santa ɲini e ma ye n'i taara segu ntɛnɛn na sisan segu bakɔfɛ mɔgɔw segu dugu kɔnɔna segu kɛrɛfɛ dugu bɛɛ bɛ taa segu ntɛnɛn na bi a kun ye mun ye n'i ma fɔ dɔgɔjɔ u t'a faamu ntɛnɛn de don mais n'i ko ntɛnɛn sisan mɔgɔw b'a faamu fana sinon an ka Bamakɔ sugu kɔni o ye don o don ye dɛ o don Bamakɔ kɔni ni sugu ma jɔ Bamakɔ yan don o don maaw tɛ balo koyi don o don ni sugu ma jɔ yan maaw tɛ balo o de y'a to a don a bɛ fɔ a ma ko faciyɛn tila don ni bɛɛ taara sugu la i b'a sɔrɔ fo dɔgɔkun wɛrɛ a bɛ na n'a taara sugu jɔ sisan n'a taara ntɛnɛn sugu jɔ min mago bɛ min na o b'o san Asanatu ne ma min sɔrɔ o don ka taa i ka so i bɛ ntɛnɛn walima n'i nana ni feerefɛn min ye n'o ma se ka san walima n'i nana ni i kan ka fɛn min san n'i m'o sɔrɔ i nana ni feerefɛn min n'o ma se ka san donc a bɛ n'a fɔ i ka sugu o ma ja Amadu Jalo kelen b'a fɔ ko Buguni examen tɛ dɛ nka waati de don waati min ni a bɛ bɛn maaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ma a bɛ bɛn maaw ka jɛrɛ ma donc bɛɛ b'a ɲini ka se ka nafa dɔ ɲini walima ka dɔ sɔrɔ i yɛrɛ ye n t'a dɔn n'i y'a faamu ayiwa tatu ko Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya an y'o seli kɛ o don ko souveraineté retrouvée ayiwa tatu min kɔni f'i ɲɛna nin souveraineté ko in na c'est à dire fɛn dɔ don an ka jamana kɔnɔ yan tiɲɛ don a kɔni fɔli ka d'an ye n'a kumaw fɔra an bɛ tɛgɛrɛ fɔ jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ nka yɛrɛma hɔrɔnya in 22 septembre bɛ yen nin fana ye a damanata ye nin bɛna fɔ jamanaden bɛɛ sɔnna c'est à dire ɲɛdonya min tun bɛ kɛ anw na n'a fɔra k'a fɔ ko CEDEAO y'o ta Mali kama n'a don n t'a dɔn ni hakili b'a la salongo janvier kalo tile 14 a don hali sɛ a bɛɛ bɔra ka taa boulevard la fo ye pont tigɛ donc a kɛra i n'a fɔ bɛɛ hakilila kɛra kelen a don jama tun bɛ yen a don dɛ Jalo jama de tun bɛ yen donc k'a ta k'a kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen k'a fɔ ko an ka yɛlɛma hɔrɔnya seli sɔrɔ yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔla bɛɛ y'a nka tatu an ka yɛlɛma hɔrɔnya in a bɛ kɛ mun de kan faut que o fana parce que ni nin kɛra sisan a ma kɛ seli ye wa yɔrɔ
jamana ɲɛmɔgɔw wulila ka taa fan bɛɛ premier ministre wulila ka taa jamana fan 14 bɛɛ maintenant n'a bɛ kɛ sisan nin kɔni kɛra laada de ye sisan san wɛrɛ ni ɲankuma fana seli in bɛ kɛ o bɛ kɛ san filanan ye mais o k'a sɔrɔ t'a to fɛn caman de bɛ yen o ye yɛlɛma donn'o la anw fɛ yan bi kɔngɔ bɛ an na yan souveraineté alimentaire anw fɛ yan ji tɛ an bolo souveraineté de retrouver l'eau mais t'a to o de don ni a fɔra ko souveraineté bon souveraineté in kɔni ne bolo da tɛ o kuma tɛ o n'a fɔra ko an ye souveraineté retrouver c'est comme si dɔ de nana baga an ma ka kɛlɛ baga an ma an ma sɔn tiɲɛ don o bɛ yen mais an fɛ Mali la yan Asanatu ko caman bɛ yen o fana souveraineté kan ka sigi sen kan dɛ. A kolomama yɔrɔ fana insécurité fana bɛ yen dɛ. Hali sa anw bɛ yan lakanabaliya in hali sini mɔgɔ dɔ bɛ faga Mali kɔnɔ yan bamancimaw fɛ. Bon n'a ɲɔgɔnna caman an m'a fɔ n ko faamaw ninnu an bɛ ka u tɛ ka baara kɛ o tɛ dɛ. mais t'a to i mana souveraineté kɔni fɔ ka ban c'est-à-dire a b'a jira ko anw kɔni an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ sa sira bɛɛ kan an kana pan foyi kunna k'an bɛ taa ko wɛrɛ la parce que a bɛna fɔ an ka nin souveraineté in bɛna fɔ an bɛ ka maa wɛrɛw de kɛlɛ an bɛ ka maa wɛrɛw kɛlɛ minnu bɛ k'a fɔ ko ayiwa an bɛna parce que fɛn saba fɔlen don ko maa si tɛna Mali ni maa min kan ka baara kɛ maa si tɛna o suganti an ye bilen malidenw hakilila ye min ye maa si tɛna na k'a fɔ ko i bɛ maaw bɔ hakili kan bilen o tɛ yen bilen jamana wɛrɛ kɔni tɛ nana k'i bɛna Mali bɔ a dabolo kan bilen o kuma tɛ yen bilen bon souveraineté a n'a ɲɔgɔnna caman a taabolo filɛ nin bon t'a to n'a fɔra k'a fɔ anw fɛ yan fɛn damadɔ bɛ yan an b'an yɛrɛ nɛgɛ de koyi an bɛ yɛrɛ nɛgɛ de la mais n'a fɔra an bɛ souveraineté kuma la kɔngɔ bɛ an na minɔgɔ bɛ an na an ka siraw man ɲi yelen tɛ yan lakanabaliya bɛ halisa o fana bɛ fɔ koyi bon fo san minnu bɛ na ni souveraineté le 14 janvier bɛ célébrer bilan ka bɔ nin kɛra kɔngɔ tɛ mɔgɔ la bilen sɛnɛ kɛra ji bɛ yen sira bɛ yen courant bɛ yen a n'a ɲɔgɔnna caman voici des choses souveraineté ni minnu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ voilà donc t'a to o kun ye tɛmɛsira ye an bɛ se ka min fɔ nin souveraineté ko in na sabu n'a kuma fɔra tan a ka di jamanadenw ye bɛɛ bɛ k'i disi gosi ni Mali souveraineté ko ye parce que furanjɛla fanga mɔgɔ minnu bɛ yen bi u y'a yira diɲɛma la k'a fɔ Mali tɛ se ka kɛ batɛmɛsira ye bilen bon o diyara an bɛɛ ye ɲɛdonya tɛ se ka kɛ Mali la bilen o diyara an ye nka t'a to ɲɛdonya tɛ se ka k'i la a jira maaw la fana k'a fɔ n bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ voilà n bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ sira bɛɛ kan jamana minnu bɛ yen bi ni souveraineté n'u b'u ka souveraineté u b'u disi gosi n'a ye n'i taara olu fɛ yen t'a to i ɲɛ bɛ bɔ u ka hadamadenya taabolo fɛ u ka fini don cogo u ka dumuni min bɛ dun a n'a ɲɔgɔnna caman donc an fɛ yan fo fana de ka sigi sen kan ayiwa t'a to an bɛ don gafew kɔnɔna la gafew b'an bolo an b'a lajɛ ka don olu kɔnɔna la k'o lakale walasa an filɛbaaw n'an lamɛnbaaw olu bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na an ka taa fɛ gafe jumɛn bɛ yen Jalo gafe fɔlɔ min b'an bolo o ye i yɛrɛ bɔra ka kuma ɲɛfɔ cogoya min na ko Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya kura o waleya janvier kalo san 2000 janvier kalo tile 14 san 2023 Jalo e bɛ se ka mun de fɔ an ye o ko kɔnɔna la histoire ye mun de fɔ l'histoire ye min fɔ o la Asanatu a y'a jira k'a fɔ ko janvier kalo tile 14 tɛmɛnen yɔrɔ ni hakili b'a la min ye salanko ye janvier kalo tile 14 san 2022 l'histoire ka fɔ la t'a to a kɛra wulikajɔba de ye Mali kɔnɔna la yan nɔ n'i y'a lajɛ jamanaden hakɛ min bɔra k'a fɔ ko CEDEAO Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ani Union économique monétaire ouest africaine oui moi yɔrɔ Mali furanjɛla fanga ale ni CEDEAO cɛ o kuma se ka ɲɔgɔn faamuya
CEDEAO ale ni UEMOA olu ye ɲangi min bi Mali kan ni hakili b'a la a kɛra sanango kalo 6 de kɛra nin janjo la min bɛ tali kɛ janvier kalo tile 14 sanango le sɔrɔ y'a yira k'a fɔ ko jamanaden caman de bɔra k'a ye k'a fɔ ayiwa CEDEAO UEMOA aw bɛ ka min ta ka ɲɛsin Mali jamana ma an tɛna jɛn ni a ye jamanaden bɛɛ de bɔra o don k'a fɔ furanjɛla fanga min bɛ an kunna bi o bɛ tugu a kɔ k'a lafasa ko mana kɛ cogo o cogo a don hali maa minnu bɛ yen minnu kun tɛ furanjɛla fanga in fɛ tatu yɔrɔ Mali kɔnɔ bɛɛ n'i ka hakilila don nka a don bɛɛ de wulila ka furanjɛla fanga in k'a fɔ an bɛ aw kɔ Bamako yan dɔrɔn tɛ ni kun taara hali an ka marabolow kɔnɔna la bɛɛ de bɔra k'a fɔ ko an bɛ furanjɛla fanga in a dɛmɛ o don tɛ se ka ye ka to yen ten o kɛra janvier kalo tile 14 san 2022 sibiri tɛmɛnen o kun y'o san kelen le sɔrɔ y'a yira k'a fɔ a ɲɛnɛmayara de tatu a san kelen Mali kɔnɔna yan wulikajɔ kɛra minisiri minnu bɛ yen n'olu bɛ fanga kɔnɔna la bi k'a daminɛ professeur Amadou Keita ale min y'an ka sanfɛ lakɔliso ka taa bila min ye Birahima Kamena ani premier ministre Choguel Kokala Mayiga olu tun bɛ Segu olu tun bɛ Segu olu tun bɛ Segu sanfɛ lakɔliso min bɛ yen nɔ n'o ye université de Segu ye ayiwa u taara ka taa jɛrɛba de kɛ yen nɔ jɛrɛ min bɛ yen n'a donni kama ayiwa u y'a yira k'a fɔ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ayiwa a sangumɛ seli min filɛ nin ye Asanatu dɔwɛrɛ tɛ ko a kun fɔra de fɔlɔfɔlɔ fɛn caman de bɛ yen min kun taara ka an to tatu jamana caman de kun bɛ yen minnu kun b'a fɔ Mali ma a y'a kɛ tan walima maa caman de bɛ yen olu ka hakilila o kun bɛ don Mali kɔnɔ yan cogo min ka d'u ye a bɛ kɛ ten nka nin donni kama k'a daminɛ a don fo ka n'a bila bi la tatu e ko ni hali n'i bɛ ko kɛ Mali kɔnɔ yan i n'i sara Mali ɲɛmɔgɔw la dɛ i n'i sara Mali ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko an bɛ fɛ ka nin kɛ n'a diyara an ye n'an ka nafa b'a la o na kɛ n'an ka nafa yɛrɛ t'a la i dɔrɔmɛ kelen nɔnɔ an dɔrɔmɛ kelen basi i na t'i ka sira fɛ ayiwa Asanatu o sira min bɛ senna nin ye ko janvier kalo tile 14 min filɛ nin ye san 2023 a ɲɛnɛmayara ayiwa Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ Segu n y'a f'i ɲɛna ten ne sɔrɔ ka kuma la ko Asimi Goyita a ye foli di Asimi ma dɛ a ko Asimi Goyita min filɛ nin jamanakuntigi min b'an kunna bi a t'a to ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali ka se ka jɔ a sen fila kan n'i y'a lajɛ a ye kuma minnu fɔ ko Mali bilama ayiwa yeta min bɛ Asimi bolo Mali ko in na Asanatu min ye Choguel Kokala Mayiga ye a ko fɛn de don min ni ayiwa a fɛn tɛrɛmɛ fɛn tɛ o de la Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ Asimi Goyita a bɛ ka Mali ta sira min kan nin ye tiɲɛ yɛrɛ la fo a ka kɛ don min tɛ bi ye denmisɛnnin minnu bɛ na sini ma sinikɛnɛ ma ayiwa don min bɛ ka ɲɛnɛmaya nin ye don in ka se ka kɛ an bolo disi gosi don ye don in ka se ka kɛ don ye don min bɛ yen ni Malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa minɛn dɔ kun jɛngɛnna minɛn in a kɔnɔfɛn ma bɔn nka sisan a lakilenna l'histoire de nin fɔ de Asanatu i bonya bɛ kunnafoni la Jalo an b'a munumunu an bɛna don le challenger kɔnɔna la jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'o tɔgɔ Modèle Mali ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kalata sɛbɛnw kan challenger bɛ ka mun de f'an ye o ko kɔnɔna la challenger ko min ye an ka kalata sɛbɛn ye n'o ye liste électorale ye tatu yɔrɔ kalataw bɛ k'u tori ka gɛrɛ dɔɔni dɔɔni a bɛ ka sɛnsɛn min ye challenger ye a kumanen b'a kan bi kosɛbɛ a ko révision annuelle des listes électorales n'u k'a ma ko RAL jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko Modèle Mali mission d'observation des élections au Mali ale de ye kunnafonidilaw wele sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 14 danjigiso dɔ la an fɛ Bamako yan k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ayiwa majɛ minnu bɛ yen n'o bɛ ni an ka ni kalata sɛbɛnba in a labaarali la sisan ka se ka wuli k'u jɔ a ko la a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na Modèle Mali ɲɛmɔgɔ o ye docteur Ibrahima Sango de ye a n'a baarakɛɲɔgɔnw u ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ ko n'i y'an ka marabolo dɔw lajɛ k'a daminɛ Bamako sigida 6 bɛɛ lajɛlen la ka taa fo dugu wɛrɛw la i n'a fɔ Bamba Temera Burem fanfɛlaw ka taa se Menaka ma min ye Modèle Mali ɲɛmaa ye n'o docteur Ibrahima Sango ye a ko nin yɔrɔ ninnu na baara bɛ ka kɛ nka majɛ dɔw b'a la challenger y'a yira k'a fɔ ko Mali sigida minnu bɛ yen n'o y'a marabolo n k'a fɔ marabolo misɛnninw ye n'o ye communes ye ani cercles
ko cercle binani ani kɔnɔntɔ bɛ yen ani Bamako commune 6 ko jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'u kama ko autorité indépendante de gestion des élections n'u kama ko EJ yɔrɔ EJ Asanatu ale de bɛ ka kalata in bɛɛ labɛn nka ko EJ tɛ ka ye dɛ EJ tɛ ka ye ka dun sariya dɔ de bɛ yen nɔ sariya min n'u kama ko article 57 ale b'an ka loi électorale kɔnɔna la ale de bɛ EJ maaw yamaruya ayiwa kalata baara o baara bɛ yen sanko min bɛ senna sisan n'o ye révision des listes électorales nin ye an ka kalata sɛbɛnba yɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ kalata bɛ ka se k'a to maa minnu bɛ yen n'olu kan ka kalata n'i ye denmisɛnnin ni si sera i tɔgɔ ka sɛbɛn kura ye walima ni maa min bɛ yen n'o fatura o tɔgɔ ka bɔ a la walima ni maa minnu fana bɛ yen ni kalata ka gɛlɛ olu ma u sigiyɔrɔw la u tɔgɔ ka se ka don kalata sɛbɛn na nin n'a ɲɔgɔnna caman Dr Ibrahima Sango y'a yira k'a fɔ olu ka jɛkulu kɔni sɛgɛsɛgɛli min kɛ k'a daminɛ Gawo mara la ka taa min ye Burɛn mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamba Temera ani Menaka fanfɛlaw la Dr Ibrahima Sango y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa ko EJ tɛ ka ye kɛnɛ kan ye baara dun kalifalen bɛ olu de la a kuma ma nɔgɔn a ma nɔgɔn Tatu Challenger ka kuma la ko politiki tɔn dɔw bɛ yen olu tun y'a yira k'a fɔ nin ko in ayiwa a tɛ ka sira sɔrɔ i n'a fɔ CODEM UMRDA ASMA UDD NPR APR ani yɛlɛma olu caman kun kumana ni kalata sɛbɛn ko in kan ayiwa ko gɛlɛya b'a la Dr Ibrahima Sango y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalataw bɛ k'u sɛnsɛn ka na yɔrɔ kalata min yɛrɛ n'o gɛrɛlen banna o man jan bilen o ye marsikalo natɔ ye référendum min n'o kan ka kɛ Tatu n'a fɔra k'a fɔ halisa ko an ka kalata sɛbɛnba n'o ye liste électorale ye ayiwa maa minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ kan ka don a la maa minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ kan ka bɔ a la denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu sera kalata ye Tatu n'a fɔra k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen ko hali ka kalata sɛbɛn k'a nɔrɔ maaw ka taa lajɛ n'u tɔgɔ b'a la k'o tɛ ka kɛ o yɔrɔw la i n'a fɔ Menaka n'a ɲɔgɔnnaw o baara ma nɔgɔn dɛ Modèle Mali de ko ni ɲɔgɔnna gɛlɛyaw de bɛ ni kalata sɛbɛn ko in na de Tatu i bonya bɛ kunnafoni na sisan Amadou Diallo i ni ce o kuma la an bɛ taa sisan indépendant kɔnɔna la ko M5 RFP Mali kura k'a ko CNT ani sécurité d'État ani présidence n'o ye an ka président de la transition yɛrɛ ka yɔrɔ ye k'u ka sɔrɔw dɔgɔya Amadou Diallo i bɛ se ka mun de fɔ an ye indépendant ye min fɔ l'indépendant ye nin kuma fɔ Tatu dɔwɛrɛ tɛ dɛ yɔrɔ jɛkulu min filɛ nin ye n'u k'a ma ko M5 RFP Mali kura M5 RFP Mali kura a jɔrɛlen bɛ bi kosɛbɛ lakana ko sɔrɔ ko jamanadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ M5 RFP ye sigi dɔ kɛ ani kunnafonidilaw a kɛra dɔgɔkun laban in na ka comité stratégique sibiri tɛmɛnen ko jamana ta cogoya la dɛ M5 RFP Mali kura ka kuma don ko sɔrɔ ta cogoya la ko n'i y'a lajɛ ko hali lakanabaliya min n'an bɛ k'a fɔ ko se bɛ ka sɔrɔ o la ko o fana ta cogoya la u ye min ɲini sa o de ye k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin bɛɛ ye ko ye bi k'a to a si tɛ taa nafolo kɔ a si tɛ taa nafolo bɔ kɔ k'u b'a ɲini ayiwa jamana jɔsenba minnu bɛ yen i n'a fɔ CNT sécurité d'État min b'a jamana yɛrɛ kurukara bɛɛ lajɛlen lakanani ko fɔ ani an ka jamana ɲɛmaayaso k'a to k'u ka dɔ b'u ka sɔrɔ la k'u ka dɔ b'u ka sɔrɔ la dɛ M5 RFP Mali kura ayiwa a ka nin kunnafonidi kɛnɛ in senfɛ ayiwa sira si de tɛ Mali kɔnɔ bi yɔrɔ si tɛ u dama don min na wa a bɛɛ la u ko gɛlɛya b'a bɛɛ la Mohamed Ali Bachili de ye nin kuma fɔ a y'a yira k'a fɔ ko furanjɛla fanga min n'an b'a kɔnɔ nin ye Tatu ko a ka kan bɛɛ ka se ka waati de lajɛ bɛɛ ka se ka i jɔyɔrɔ fa a ko la olu minnu bɛ yen n'olu ye M5 RFP comité stratégique ye u ko ko caman de bɛ yen olu y'u da don o la nka olu da maga o gɛlɛyaw la ani maa wɛrɛw k'a fɔ k'olu ye faso juguw ye k'o si tɛ kɔrɔya si ye ko n'i y'a lajɛ ko gɛlɛya caman de b'an ka jamana kɔnɔ yan n'i y'a lajɛ ko yuruguyurugu halisa o kuma olu tun y'o kɛlɛ kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka waati la olu tun y'o kɛlɛ kɛ ko halisa yuruguyurugu bɛ yen wa ko yuruguyurugu yɔrɔ o ma ban fɔlɔ k'u taara dɔ fara CNT ale ka budget kan sankura yɛlɛmana olu y'a yira k'a fɔ ko ayiwa présidence min ni ale yɛrɛ ko jamanakuntigi ko k'a ye dɔ bɔ a ka sɔrɔ la ko dɔ tilala ka fara kan tuguni
M5 RFI Mali kura ko tiɲɛna olu ma foyi de faamuya nin taabolo ninnu na n'a fɔra k'a fɔ ko jamana bɛ lahala min kɔnɔ olu yɛrɛ jamana kuntigiw ko fɛn tɛ bolo la fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ ka sɔrɔ a bɛɛ bɛ ka bɔ jamana wagandeba de kɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ ko halisa t'a to dɔ bɛ ka fara sɔrɔtaw kan olu yɛrɛ ka sɔrɔta kan fɛn de ka bɔ a la M5 RFI Mali kura ko tiɲɛna olu bɛ min ɲini bi o de ye ayiwa CNT fɛn min farala u kunna u ka dɔ bɔ a la fɛn min farala présidence kunna u ka dɔ bɔ a la min farala sécurité d'état fana kunna nafolo la u ka dɔ bɔ o fana na l'indépendant de ka kuma ɲini tatu yan'an ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a kumana ko kura a y'a yira k'a fɔ ko min ye Imam Mahmud Dicko ye yɔrɔ ale kun taara taama de la a kun taara taama na Arabie Saoudite jamana kan taama in a kun cɛra a segira ka na Mali kɔnɔ Imam Mahmud Dicko segilen a natɔ ko a kɛra sibiri tɛmɛnen yɔrɔ ka daminɛ janvier kalo tile 5 ka taa bila tile 14 na min ye Imam Mahmud Dicko a y'o kɛ min ye Arabie Saoudite a jamana kan n'i y'a lajɛ Imam Mahmud Dicko a bɛna fɔ a bilala jɛkulu kɔnɔna la jɛkulu min bi n'o ye alisilamɛ diɲɛ alisilamɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkuluba min kɔnɔ n'o ye Ligue islamique ye aya ko Imam Mahmud Dicko a ye Mali kunna wolo a ye Mali kunna wolo nka a segilen kana Mali kɔnɔ yan Imam Mahmud Dicko ka jama min bɔra ka taa a nɔfɛ k'a daminɛ a yɛrɛ ka gɛrɛ jɛkulu la n'o ye semasi ye ani fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ Imam Mahmud Dicko ka hakililaw nɔfɛ a sanatu ko u taalen a bɛna fɔ finitigiw ye ko de latɔn u la sabu k'a kɛra i n'a fɔ Imam Mahmud Dicko natɔ ko a ye ko dɔ de kɛ awɔ jama min taara kunbɛn jama in ma nisɔndiya sabu ko gazi cira jama in na Imam Mahmud Dicko selen Sosa jama min taara kunbɛn a ka sɔrɔ ka a ɲɛfɔ ko min kɛra nin a ma diya ye dɛ a ma diya ye ale kun taara Mali tɔgɔ la a ye Mali diinɛ tɔgɔ la a bilalen filɛ nin jɛkuluba min kɔnɔ o kun kan ka kɛ bonyamasegin ka ɲɛsin a ma nka a ka fɔ la ayiwa min taara k'ale ka kunbɛbaw sɛgɛrɛ ka bɔ Bamako aéroport la ka taa a ka so lakanaba min bɔra a sanatu a kɛra i n'a fɔ ni u taara ale yɛrɛ kɔlɔsi de ka sɔrɔ dun ale dun a ma kuma ma bɔ a da k'o kɛra gɛlɛya ye fɛn wɛrɛ a ma na ni ko wɛrɛ k'o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ko Kalabankura o yɔrɔw la yen nɔ a bɛ n'a fɔ ko lakanabaw u kɔni u ye gazi ci Imam Mahmud Dicko ka kunbɛbaw la Mahmud Dicko ko nin ko in kɔni ale ma fɛn faamuya la nka a ma diya ye a sen fɛ min ye an ka diinɛ ɲɛmaa denmisɛnnin min bɛ yen Suala Bayaya Hayidara ani Banjugu Dunbiya ninnu ko olu caman fana yira k'a fɔ tiɲɛ na nin ma diya u ye hali Useni Amiyo Gindo n'u a ka jɛkulu u k'a ma ko jigiya kura ko nin bɛɛ lajɛlen a donni kama u y'a yira k'a fɔ Imam Mahmud Dicko kunbɛli min kɛra nin ye ni finitigiw taara kunbɛn k'a kɛ gazi ci ye ko a ma diya u ye dɛ Musa Sanga Kamara t'a to ale de ye nin sɛbɛn l'indépendant kɔnɔna la Amadou Diallo an bɛ taa an ma munumunu 22 septembre fana kɔnɔna la olu bɛ ka kuma min kan bi o ye binkani wale minnu bɛ ka kɛ an ka camancɛ bolo fɛ sisan olu ye mun de fɔ o ko kan t'a to 22 septembre ka nin kuma la yɔrɔ lakana ko in a kɔni an b'a kuma fɔ don o don nka t'a to dɔ de i bɛ kibaruya mɛn a la don o don i bɛ kibaruya mɛn a la 22 septembre ka kuma la a ko mugu minnu bɛ don dugumakolo jukɔrɔ n'u kama ko engin explosif improvisé ayiwa ko o ye tiɲɛni kɛ ja ani Jafara bɛ ni ɲɔgɔn cɛ ani Kumara ani Masina fana ni ɲɔgɔn cɛ awɔ bataki dɔ n'o kɛra état major général des armées fɛ ale y'a yira k'a fɔ ko nka an ka finitigiw u sera ka maa minnu ye ni mugu ninnu bila dugumakolo jukɔrɔ u sera ka u nɔgɛn n'i y'a lajɛ janvier kalo tile 10 a kɛra tarata tɛmɛnen san 2023 in na ja ani Jafara bɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ min n'o kɛra o kɛra Kumara ani Masina ni ɲɔgɔn cɛ filanan min kɛra n'an ka finitigiw sera ka wuli k'u jɔ ka se ka bamaci ninnu kɛ u sera ka terroriste maa 17 ɲɔgɔn na u taara sɔrɔ k'u bɛ ka dɔw yɛrɛ maa 3 b'u bolo u bɛ ka olu su dɔn awɔ o y'a sɔrɔ an ka finitigiw bɛ ka wulikajɔ min kɛ avion min b'u bolo sanfɛ dɛ o avion de y'i to yala yala la ka taa sɔrɔ bamaci damadɔ bɛ yen o maa 3 b'u bolo u bɛ ka olu fure u bɛ ka olu su dɔn nka a ma nɔgɔya u bolo dɛ sabu ko maa fɛn fɛn tun b'a yɔrɔ la u ye tɛgɛ kɛ a bɛɛ la
n'u ma mun bɔnɛ a nin na u y'o ta o tɛgɛ ma état-major général des armées y'a yira k'a fɔ ko an fɛ an yɛrɛ ka finitigiw la maa 14 ɲɔgɔn na ani maa 11 olu gɛlɛya ye olu sɔrɔ ko nka jugu fanfɛla la maa 31 bamaciw la olu sera ka faga maa 1 o jogira u la état-major général des armées ka kuma la ko an ka finitigiw ayiwa bamaciya wale min ni o ye taabolo kura ye ninnu bolo sisan ka mugu don dugumakolo jukɔrɔ ka se ka an ka finitigiw ka u hakilila papa walima k'u ja papa ka se ka jamana lakanani ka pan o kunna état-major général des armées y'a yira k'a fɔ ko o tɛna kɛ bilen dɛ jamana finitigiw halisa u jijalen de don fɛn fɛn ye jamanadenw ni bolofɛnw lakanani ye u bɛ a baara la tatu 22 septembre. Sisan Amadou Diallo an bɛ segin ka na le challenger kɔnɔna la u ko an ka président min tun bɛ yen n'ale tɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita ko o ka fatuli san 1 bi olu ye mun de fɔ ko tatu challenger an bɛ fasiri kuncɛ ni ale ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ ni ala ma hinɛna la Ibrahim Boubacar Keita ayiwa bi tɛ janvier kalo tile 16 ye wa bi y'o ye janvier kalo tile 16 a bɛ bɛn san 1 de ma min ye Ibrahim Boubacar Keita ye dɔw kama IBK a fatura ni hakili b'a la janvier kalo tile 16 a don san 2022 in na ko kibara de bɔra ka bin ayiwa a ye jamanaden bɛɛ misigi a kɛra Bamako yan a yɛrɛ ka so ko bi de ye o san 1 ye min ye Ibrahim Boubacar Keita ye maa min bɛ yen n'a ye jamana mara k'a daminɛ san 2013 fo ka n'a bila utu kalo la san 2020 waati min na ni fanga dafiri o taara ka ɲɛsin a ka fanga ma Asanatu min ye Ibrahim Boubacar Keita ye fanga in dafirila a ma mɛn yɛrɛ a ka waatiw ma janya ɲɔgɔn na ayiwa min ye Ibrahim Boubacar Keita ye janvier kalo yɔrɔ fanga dafirila utu kalo la janvier kalo min dara o kan san 2022 ayiwa Ibrahim Boubacar Keita ala ka wele sera a ma bi de ye o san 1 de tatu ma dɔn waati ka teli an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲina ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen mina rabi an b'a bila yan Asanatu ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ ko lakale an lamɛnbaaw n'a filɛbaaw ye kuma bɛɛ ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ